Ko ɲɛnajɛ ye haramu ye, dununfɔ ye haramu ye, balafɔ ye haramu ye, maa tɛ se ka dɔn kɛ, o ye haramu ye, u ye fɛn bɛɛ haramu. Mais an y'u wele. Ni nasu ye kuranɛ aya kelen min bɛ se ka dɔn bali walima k'a haramu walima kira ka kumakan den kelen, an bɛ Ala tɔgɔ fɔli dabila, bilahi an t'a lase. Mais o to yen ka nisɔndiya ni nin don n'a ɲɔgɔn ye, o kuranɛ aya o bɛ yen, ni hadisa ye o bɛ yen, wa dɔw k'a sabati Ala kira ɲɛ na, a y'a to yen. Ɛ Ala, jɔnni bɛ se ka o? Walahi, ni kafiriya dusukun ni nafigiya dusukun tɛ, maa si tɛ se ka Ala kira y'a da de min kan k'a ɲuman to a la ka o bali k'a nangari. Walahi, o ye kafiri ye. Kira kan ko de don. Ala kira ma dan dɛ, a y'a muso. Dugwili Iba, Dugwili Iba, Jagabana Iba, Dugwili Iba, Jagabana Iba, DGP, Sirifu Kani Wari, a y'aw sɔrɔ yɔrɔ la, cɛkɔrɔba tɛ. I ka kira y'a f'i ye ko maa minnu bɛ don alijinɛ na, ko o de ye maaw ye, wa iza maro billahi maro kirama wa hum anil lahwi yani muridun. Maabaw ye maa minnu ye, n'u nana se manamana ko ni tulonko ma, u dɛnɛ bɛ tɛmɛ. N'u nana se ɲɛnajɛ ko ni batara ko ma, u bɛ se k'u kɔfɛ. Ani lahawi, tulonkɛ ko ma, muridun na, u b'u kɔfɛ. A bɛ kuranɛ kɔnɔ, Ala ko ten ko alijinɛnaden de ye maa ye, maa minnu n'u bɛ taama, n'u nana se batara ko ma, maro kirama, u maa balama bɛ tɛmɛ, u t'u sen don a la. E ni bamuda bɔn, n'u nana se ɲɛnajɛw ma dun, hum, olu jati ani lahawi, ɲɛnajɛw la ani tulonkɛ kow la, muriduna, u b'u kɔ don. N'u nana se dunu ma yan dɔrɔn, u b'u kɔ don ka segin u kɔ. N'u nana se balani ma yan, u b'u kɔ don ka segin u kɔ. N'u nana se walimusow yecogo jugu ma yan, u b'u kɔ don ka segin u kɔ. Hum ani lahawi muriduna. Mais a tɛ kuranɛ kɔnɔ wa, n badenw? Mais o tuma na, ni maa min m'i kɔ don a ma dun, Ala ko a bɛ maa de don alijinɛ minnu y'u kɔ don, mais minnu y'u ɲɛsin a ma dun, mais u bɛ jahanamɛ kɔnɔ, jahanamɛ denw don. Aw bɛ se ka o la cogo di? Alors dɔw bɛ télévision bɔ u bara, u bɛ vidéo jouer u bara, dɔnkɛlaw filɛli ani walimuso jurankolow filɛli la, u bɛ yɛlɛ o la. Mais e k'i ye mɔmini ye, e y'o bali i la, k'o bali i ka denbaya la, u bɛ kaso la. Ala kira ko ko diɲɛlatigɛ ye mumini ka kaso ye. Anw bɛ mun kaso la? O tuma na, kira bɛ kalon tigɛ la, anw de tɛ mumini, hali siga b'o la. Wallahi, a ka jugu dɔnkɛlaw de ma o la kojugu. Dɔnkɛla fɛn o fɛn, wallahi, kaburu b'a bɛɛ bisi ka a sogo n'a a wolo don ɲɔgɔn kɔnɔ ka sɔrɔ ka i sama ka bɔ a da la ka a njɔɲinɛ bila. Dɛrɛba masa b'a fɔ kun kɛ i cogo kɔrɔ ye, a bɛ kɛ ten, kaburu b'a fɛrɛ kun. Dɔw bɛ se ka san 7000 k'o la yan lahara jɔ don cɛ. Wallahi, ɲangata si t'u kan, kaburu b'u bisi k'u ɲɔni k'u bila. Ala b'a fɔ ka kɛ u kɛcogo kɔrɔ ye dɔnkɛlaw la. Silamɛw, dɔnkɛ man ɲi, dɔnkɛ man ɲi, dɔnkɛ man ɲi dɛ, a man ɲi, a man ɲi, a man ɲi. N'i y'i soma y'a la banna, wallahi billahi, n'i y'i soma pandɔ ye dube la, bala la, banna, banna dɛ, banna dɛ, banna. N'i y'a maro ka i bɛ jahanamɛ kɔnɔ, a bɛ jahanamɛ kɔnɔ, Ala t'a si fɛ. Wallahi billahi, Ala m'a fɔ a k'a kɛ dɔnkɛyɔrɔ ye. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ala ko n da ye n ka dugukolo ye, n da ye aw ye, a ye taama kan, a y'a munumunu a kan, a mana dumuni min sɔrɔ a kan, a y'o ɲini, a k'o dun ni Ala garijɛgɛ la. N'a tilal'o la, a bɛ tila ka segin ni Ala ma, n bɛna a bɛɛ kunu k'a ɲininka. Dɔnkɛyɔrɔ tɛ, dɔnkɛyɔrɔ tɛ. N'i cun dugukolo kan, a bɛ nin de f'i ye: awiyo ya bani adam, anta tarkusu ala zahari wa masiruka ila bani. B'a fɔ i man k'i cun dɛ, cɛw i pan, musow i pan. Ne sira fɛ yan, an mɛn o mɛn, don dɔ la i bɛ n'i biri ne kɔnɔ yan, o b'a sɔrɔ i tɛ sira fɛ. Ɔ, an bɛna min kɛ ɲɔgɔn nɔ la, o tɛ tugu, o dun tɛ dogo dɛ. N balimamuso, n sago o sago, walahi, i tɛ sago i kaburu kunna.